adama mi fɛn fila fɔ ni nasɔngɔ ko ka gɛlɛn ni ko na ka bɔ sunɔgɔ la soni ka bɔ i ka dilan kan a wuridi siɲɛ 100 illa rahmatan minna wa mata'an ila hinin sega ka taa illa rahmatan minna wa mata'an ila hinin adama i kunnen dɔrɔn soni ka wuli ka taa fɛn bɛɛ kɛ ni siɲɛ 100 kɛ ka wuli ka taa adama n kalina ala la i ti bɔ ka segin ni ma nasɔngɔ sɔrɔ abarika adama zu duuru de bɛ ala kira tɔgɔ la ala kira fan bɛɛ nafa ye zu quwwatin zu hurmatin zu makanatin zu idhin zu fadlin ni farafin kalo jɔra adama a bɛ ba kelen kelen kɛ adama n'a y'i diya ka na foyi kɛ o kalo tɔ kɔnɔ i k'o kalo tɔ musaka bɛ ala sɔnna ala y'a d'i ma k'a daminɛ kalo tile fɔlɔ i b'a kɛ kalo tile fila i b'a kɛ kalo tile saba kalo tile naani kalo tile duuru i b'a bɛɛ ba kelen kelen kɛ adama ni tile duuru dafara n'a ka di ka na foyi kɛ k'i da ka sunɔgɔ i t'a fɔ ko ne bɛ n ka balo kɛ cogo la ala bɛ jɔ n'i ka balo ye adama suratu Zariya ne b'a baara kɛ ka d'i ma ala ta kɔfɛ kalo 2 i bɛ kɛ nafolotigi ye adama ala sɔnna a ma n'i y'a sariyaw dafa sariya dafalen ye jumɛn ye ka jɛnɛya dabila o y'a saritiw ye adama o y'a saritiw belebele ye adama o bɛ adamaden mago sa adama fɛn min ye Zariya ye dɔnni kabakoma min n'o de f'i ɲɛna adama baara b'a la kojugu a baara ka bon o de kama kuma daminɛ n k'i ma n ko fantan tɛ se ka nafolo baara kɛ i y'a fɔ dɛ adama suratu Zariya yɛrɛ kuru kara bɛɛ bɛ sɛbɛn k'a ban siɲɛ 60 de ani tando barikada ani wale ɲuman dɔn an b'a kɔrɔkɔrɔya k'a lase an filɛba bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ wali Mali kɔ kan farafinna farajɛla dakuruɲɛ kelen aw minnu ka cɛsiri wuli ka jɔ ka danaya da groupe media kabala kan YouTube Facebook TikTok Twitter fo ka taa sa n'an ka jɛsira tɔ bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ma an bɛ foli di aw ma o kadara kɔnɔ minnu fana ka cɛsiri ka se k'an ka video k'a cari ni o de k'a kolonkolon jɛsira caman fɛ an bɛ foli di aw ma n'o ye partage kɛlaw ye ko ala ka ani aw sara o la an ka jɛmukan man di ni ye an sigilen y'a kɛnɛ kɔnɔ an ko jɛmukan min ma ko dɔnni kɛnɛ a bɛ dɔnnibaw de ko fɔ dɔnni finman ni dɔnni jɛma min sɛbɛnna ani min ma sɛbɛn anw bɛ olu bisimila u kana ka dɔnni walawala an ye nafa jumɛn bɛ dɔnni na dɔnni dɔnbaliya bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛn ye ni maa min kɛra dɔnniba ye i nafa ye jumɛn ye k'a ɲɛsin anw minnu tɛ dɔnnibaw ye ma o de ka dara kɔnɔ bi an ci bila an karamɔgɔ ma n'o ye Usas Gindo ye a ka se ka na a ka foli kɛ o kɔfɛ a k'a da don daliluw la dalilu minnu b'a bolo ala tɔgɔ kɛnɛmaw fo ka taa se adamadenw dɛmɛ ni siraw ma an ka se ka ɲɔgɔn bilasira karamɔgɔ don salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh foli di filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ wali Mali kɔ kan alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن والاهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أمي على تندوك على فوق على بركدا كان سندنا على تقو بركة ما يمسمي جيه نلابولين تيجي مسمي لهرا هنا كرنجرين تيجي أمي على تنو مسمي تنو أكا كاتنو أكا نما ولا كاتنو لحلا بلا جلنا كبركدا كوفي نما أني كشي كونيني ستي على في أكوكي كتشايا يا ربي دافع ولا سهرة مكا نبي محمد صلى الله عليه وسلم أني أكاسود دنگ سنما بلا جلي أنا أكاسوها باو ani mɔgɔ tukuru kɔ ni baara ɲumanw kɛli fo ka taa bila kiyama jɔ don na o la adama ni kuma la gɛlɛma ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn mɔgɔ bɛ k'an lajɛ nin wagati in kɔnɔna la kabala tɛmɛsira bɛɛ fɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada o la k'e yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka ɲini Alahu taala fɛ an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la amin minnu bɛ yen ko ala kelen k'o ta ko dilan kama ala k'a n'olu bɛɛ kelen ma yarabi minnu fana bɛ yen ko ka sababu yɛrɛ t'an bolo ala k'o ɲɛsin yɔrɔ ma ka sababu bɛ min na amin amin ka ɲini ala fɛ jamana ala k'a kolo suma jamana ala k'a lafiya basiki ala k'o nati yarabi ala kɛra bonya kama sallallahu alaihi wasallam wasalimu o diyara n ye an ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ hakili la maa dogolen tɛ ɲɛfɔli kama ani kalan ni kodɔn kama hakili la maa caman ye faamuyali kɛ a la anw ye Usas Gindo fɔ mais a yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ ko fɔ walasa an ka don baara kɔnɔ Usas Gindo jɔn do fɔlɔ adama min segin ka ala tanu ka ala fo ne ye aw balimakɛ n'aw ka kalanden Adu Gindo kuma ni kuma fana bɛ tɔgɔ bɔ ala tɔgɔw ka dɔɔni ɲɛfɔ a la an ka kalandenya hukumu kɔnɔna la pour que hadamadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ka d'a kan n'i ye fɛn ɲuman sɔrɔ n'i y'a mara i bolo a ti nafa ɲɛ walima n'a danni kelen ma nafa t'a la bon n'i y'a ye anw bɛ kuma dɔnniw kan bi an ka maakɔrɔbaw de ye dɔnni ɲuman sɔrɔ k'a di kalanden jɔlenw ma ka sɔrɔ ka t'u da n'olu tun y'a kɛ kɔnɔna juguya ye
ka ca la a kun tɛ sɔrɔ o la dɔnni mago bɛ mɔgɔ de la mɔgɔ min maa sabatilen k'a d'o ma o fana b'a di maa fana ma maa min dɔnni ko ɲɛdɔn a bɛ nafa ɲɛ o tigi ye mais n'a ta bɛɛ hali ni sira ka kuma ka tilen ka kuma dɔw ko a ye nin bɛɛ lamɛn nin si tɛ foyi ye ale bɛ tɛmɛ ka d'a kan ale tɛ a nafa dɔn mais mɔgɔ mɔgɔ bɛ dɔnni si dɔn e tɛ dɔnni kɛ kɔfɛfɛn ye n'i y'a mɛn diɲɛ jamana o jamana bi adama sigi n'o dɔnni de kan o b'a la k'a fɔ ko dɔnni tɛ fɛn denni mɔgɔ min ka dɔnni dɔgɔya ka dɔnni kɛ bolo kɔfɛfɛn ye o yɛrɛ de ye maani ye o de ye maani ye nka kuma la jiginna t'u la ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ kuma fɛn kan u t'a dɔn u yɛrɛ tɛ fɛn min kolonw donna a la bɛɛ donna a la sisan bɛɛ y'a k'i ka baarakɛta ye min b'a ɲɛdɔn min t'a ɲɛdɔn bon bɛɛ minɛna cogoya kelen na sa bon o la o de kɛra gɛlɛya yɛrɛ ye jamana in kɔnɔ ɔ mais ni an bɛ taa ni mɔgɔ caman na i ye nin ta kɛ ka nin ta kɛ i b'a dɔn tigitigi min ta ye tiɲɛ ye min ta ye nkalon ye adama mɔgɔ min ta ye tiɲɛ hali a ka kuma fɔtɔ i b'a dɔn ko tiɲɛ bɛ nin na mais min ta ye kuma tɔmɔtɔmɔlen ka fara ɲɔgɔn kan hali u ka kuma fɔtɔ i b'a dɔn k'a bɛ ka min fɔ a t'a maîtriser kana taa yɛrɛ n'i taara i ka laɲini tɛ sɔrɔ a laɲini tɛ sɔrɔ o la ne aw balimakɛ n'aw ka kalanden ye Ado Gindo ni Ala ka jɛ ye o diyara n ye ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ hakili la sogo sugu fɔli a bɛ sogo dunni nɔgɔya bamananw ko ten ka yiri jalan kɛ yiri kɛnɛ ye o de ka gɛlɛn kojugu nin bɛ se ka yiri jalan kɛ yiri kɛnɛ ye o mori dɔ de sigilen filɛ aw kɔrɔ a ka kuma man ca a tɛ kuma ka ca nka maa caman b'a dɔn réseau kan nin waatiw la mais mɔgɔ don min ka laseli fanba ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ma ɔ nka anw y'a f'u ye olu min ye diinɛ laseli kɛbaw ye ni dɔnni min b'u bolo gundo bangeni na n'u bɛ se ka an dɛmɛ n'a ye u ka fɛɛrɛ kɛ ka na adamadenw dɛmɛ o de kadara kɔnɔ an ka cɛsiri ni wulikajɔ sera ka wele bila a ma a ka se ka na an ka plateau sanuma in kan an ka se ka jɛ ka baro kɛ dɔnni kan o la bi an n'a bɛna baro kɛ dɔnni damadɔ kan a fɛn fɔlɔ-fɔlɔ sɔsɔli bɛ dɔnni min na bi ka tɛmɛ dɔnni bɛɛ kan Ado Gindo bɛ na i da don a la a sɔsɔlima yɔrɔ ye min ye sɔsɔli tɛ k'a la kun min fana kama sabuda n'i ko nin fɛn man ɲi o ka sɔrɔ a ɲuman ye min ye o b'i e bolo k'o yira maaw la n'i ko nin fɛn fɛnɛ ka ɲi ni min y'a kolon ye i kan ka se k'o yira maaw la a bɛ se ka karamɔgɔ Ado Gindo wele a ka nɛgɛjuru siraw la 00223 76 07 68 82 walima 00223 66 04 78 82 n'i y'o gosi dɔrɔn inshallah Usasi Gindo a b'i bolo kɔrɔ karamɔgɔ Ado Gindo nafolo kiri ni wɔyɔ an bɛɛ bɛ girin n'ale kɔ ale de fɛnɛ kuma ka ca ka tɛmɛ dɔnni bɛɛ kan wa bɛɛ t'ale de dɔn bɛɛ dun mako b'ale la Ado Gindo nafolo baara ne ko tiɲɛ yɛrɛ don fɔlɔ sɔnni an da ka don a baro la wa tiɲɛ don wa adama sɔnni an ka don baara kɔnɔ n b'a fɔ kanumɔgɔ ni lamɛnbagaw ye fɔlɔ adamaden bɛɛ bɛ kuma ni Ala ni ɲɔgɔn cɛla la min kale Ala la ne tɛ fɛn fɔ n tɛ min dɔn Allahu akbar bon o ye kelen ye kumaba ye dɛ n tɛ fɛn fɔ n tɛ min dɔn wa n tɛ fɛn fɔ fana min tɛ se ka kɛ wala min ye nkalon ye min ye nkalon n tɛ kuma o kan e tɛ fɛn fɔ i tɛ min dɔn wa n tɛ fɛn fɔ min ye nkalon fana ye adama o de ye bi dɔnni sɛgɛn mɔgɔw bɛ kuma fɛn kan o t'a dɔn mɔgɔw bɛ kuma tɔw bɛ kuma yɔrɔ ni métier danna nin ma i bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma i bɛ nkalon tigɛ i bɛ namara kɛ i bɛ fɛn bɛɛ kɛ n'i ka métier danna moriya dɔrɔn ma bi o de ye mɔgɔ caman sɛgɛn bari e ka balo b'a la courant b'a la fɛn bɛɛ b'a la tile 5 ma client sɔrɔ tile 6nan don ni dɔ nana hali n'o sababu t'i bolo i b'a k'o b'i bolo adama i bɛ nkalon tigɛ i bɛ namara kɛ i bɛ kurutu kɛ a de bɛ ka n'anw bɔn bi dɛ adama Ala ye anw bonya anw ma don o da fɛ anw ma don o da fɛ adama nafolo baara bɛ tiɲɛ don bil haki don munumunu t'a la mais min kelen de fɔ lamɛnbagaw ye adama fantan tɛ se ka nafolo baara kɛ anw sen t'a la ayi fantan tɛ se adama ni mɔgɔ min ko misali la sisan ne bɛ misali d'i ma ni mɔgɔ min ko misali la ne bɛ nafolo baara kɛ 500 adama e b'a tigi wele karisa dɔ awɔ ba i ye 500 fɔ mais tiɲɛ la kɔni 20 de bɛ ne bolo i ye 30 de bɛ ne bolo dɛ n'i kɔni tɛ se ka arranger o la n b'a kɛ karamɔgɔkɛ fana b'a dɔn ale sigilen nin kama wari t'ale kun kini adama ale b'a minɛ awɔ 30 de m'a kɛ ka d'i ma a yɛrɛ b'a dɔn tigitigi ani Ala cɛ e ko 500 ni ko 30 e b'a dɔn tigitigi ni Ala cɛ 30 tɛ se k'a kɛ 70 bien mais adama pour que wari in kana taa k'e dan e bɛ 30 minɛ a tigi la ka galon tigɛ ka dɔ k'a ye ten tɔ ka d'a ma tile damadɔ a b'a f'i ye ko karisa ko n y'a baara kɛ k'a ma ɲɛ dɛ i b'a wele morikɛ wele a ka téléphone a tɛ téléphone ta a yɛrɛ b'a dɔn a ye min kɛ o a ma ɲi adama jiginna t'aw 2 si la
ere a do wa kɛmɛ fɛ ta ko wa bisaba ale fana y'a di o la ale b'a dɔn ale ni ala cɛ o tɛ se k'a kɛ e fana b'a dɔn e ni ala cɛ o tɛ se k'a kɛ adama bi an bɛ waati min na bi dɔnni ko la a ka kan dɔnni kan ka sɛnsɛn ka nkalon namara bɔ a la adama min ye min ye o ka k'o ye min ti min ye o kana k'o ye adama nafolo baara bɛ yen adama ne bɛ dɛlɛ d'i ma nafolo baara k'a kɛ maa ye ka kalo 2 d'a tigi ma e yɛrɛ wa kalo 2 adama a bɛ kɛ nafolotigi ye o ye tile 60 de koyi tile 60 adama a dun ma surun adama o ma surun a ma surun n'a kɛ fɛnw bɛɛ banna k'a ban tuma min n'a dir'e ma a jate daminɛ n'a dir'e ma de n'a kɛ fɛnw n'a sɛbɛnniw bɛɛ banna k'a ban n'a dir'e ma don min na ni e y'a baara koli daminɛ don min na o de bɛ jate adama a bɛ daminɛ o don adama ne bɛ nafolo baara caman min ne bolo nafolo baara caman min ne bolo n ye dɔw kɛ n yɛrɛ ye n ye dɔw kɛ mɔgɔ dɔw mais adama ne yɛrɛ ma nafolo baara ye min kɔfɛ ne bolo m'a fɔ mɔgɔ la ne bolo i dara min na n yɛrɛ dara min na adama n'i y'a baara diɲɛ waati o waati a b'i laminɛ karisa ye min kɛ ne don ta ni gɔni adama n'i y'a kɛ dɔrɔn a b'a la adama ye suratu zariya de o ye jumɛn ne b'o dɔn suratu zariya hali bi an filɛ yɔrɔ min na san ne bɛ k'a baara kɛ an bɛ yɔrɔ min na hali san ne bɛ k'a baara kɛ sisan adama suratu zariya n'i ko nafolo karamɔgɔ bɛ nafolo dɔ fɛn damadɔ ye n'i ye diɲɛ karamɔgɔ o karamɔgɔ ko nafolo sun o tɛ tɛmɛ fɛn 2 kan n'u ma waakiya f'i ɲɛna o bɛ zariya f'i ɲɛna adama m'a fɔ nafolo sira wɛrɛ to yen dɛ a wɛrɛ bɛ yen adama suratu zariya ne b'a baara kɛ ka d'i ma ala ta kɔfɛ kalo 2 i bɛ kɛ nafolotigi ye adama ala sɔnna a ma n'i y'a sariyaw dafa sariya dafalen ye jumɛn ye ka jɛnɛya dabila o y'a saritiw ya adama o y'a saritiw belebele ye adama o bɛ adamaden mago sa adama fɛn min ye zariya ye dɔnni kabakoma min n'o de f'i ɲɛna adama baara b'a la kojugu a baara ka bon o de kama kuma daminɛ n k'i ma n ko fantan tɛ se ka nafolo baara kɛ i y'a fɔ dɛ adama suratu zariya yɛrɛ kuru kara bɛɛ bɛ sɛbɛn k'a ban siɲɛ 60 minnu bɛ kuranɛ dɔn u b'a dɔn a bɛ page 3 bɔ adama k'o sɛbɛn kuru kara bɛɛ sɛbɛn k'a ban siɲɛ 60 adama n'a sɛbɛnna k'a ban siɲɛ 60 saraka b'a la saraka ye sagajigi 1 sagajigi 1 adama ni i y'a wari di ani ka sagajigi wari di adama ni sɛbɛnni banna nasi bɛ d'i ma ni nasi dir'i ma adama bɛ kɔ a la su 9 n'i kɔrɔ a la su 9 koli daminɛna don min na baara taara d'e ma don min na e bɛ koli daminɛ don min na yan nɔ baara in fanba bɛ kɛ yan nɔ de Mali la adama nasi e bɛ koli daminɛ don min na suratu zariya fana kalanni daminɛ o don i nɔfɛ don o don zariya bɛ kalan siɲɛ 60 fo tile 6 o tɛ batara ko ye dɛ zariya bɛ kalan don o don siɲɛ 60 fo tile 6 ni tile 6nan banna saga in bɛ faga saga in bɛ tila a sogo in bɛ tila adama ni i bɛ yan nɔ kunkolo bɛ labɛn ka nasi ni kunkolo labɛn k'o d'i ma nimisa t'o ko la dɛ mais hali n'i ti yan a baara bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ i ma kunkolo in dun nasi bɛ taa d'i ma i bɛ kɔ a la su 9 adama n'i kɔra su 9 nasi tɔ a bɛ parfum k'a la k'a mun adama hali n'i ye dangaden n'i ye nin kɛ i bɛ nafolo sɔrɔ hali n'i ye dangaden n'i ye nin kɛ i bɛ nafolo sɔrɔ a bɛ sɔrɔ adama lahara ko tɛ o n bɛ dɛlɛ d'i ma adama kalo 2 Moribo bɛ ka bɔ sisan ni sɛbɛ dɛ Moribo bɛ ka dimi kana ni dalu ye adama i b'a dɔn n'i ye réseau lamɛn bi bɛɛ ko nafolo baara mais mɔgɔ bɛ k'a ta adama nafa foyi tɛ ka ɲɛ a dun ko a tɛ ka ɲɛ adama ne ye kelen de f'i ye ni mɔgɔ sigira moriya kama i tɛ foyi kɛ a bɛ kɛ kalabanci ye baarabaliya wallahi n'i sigira moriya dɔrɔn kama e tɛ foyi kɛ a kan i bɛ kɛ kalabanci ye i bɛ sɔn ka nkalon tigɛ i bɛ sɔn ka namara kɛ i bɛ sɔn ka janfan kɛ i bɛ fɛn bɛɛ kɛ a nɔfɛ c'est vrai bari kɛ e ka fɛn bɛɛ sirilen don a la e ye tile joli kɛ e ma client sɔrɔ client kelen min na ni masa ye i bɛ fɛn bɛɛ da o kan o ye tiɲɛ dɛ e ko ko 500 ne ko 230 de b'a bolo e ko ko bon milliard m'a ko e de m'a dɔn a tɛ se e ka taa sɛbɛnnikɛla dɔ ɲininka dɔrɔn ne to yen taa sɛbɛnnikɛla dɔ ɲininka dɔrɔn ko ne fɛ i ka suratu zariya sɛbɛn ye siɲɛ 60 kan k'a nasi di yan a bɛna joli f'i ɲɛna a la
i bɛna dɔn in de ko mɔru i bɛna dɔn in de ko ko bɛ yen zɛrɛ a b'a sɛbɛn siɲɛ 60 e ka taa ɲɛ ko joli lo ban o ye kelen e ka mɔgɔ 4 ɲini zɛrɛ ni k'i ka kala a la dɔmɛ mɔgɔ 4 olu ka na dungo da kala i fɛ tile 6 i dun b'u sara de a kɔnɔna la baraji ɲini tɛ o ayi dɛ wari ko don dɛ olu bɛ na de fɛn bɛ bɔ ka d'u ma fana fɔ ka ɲɛ u bɛ sara de e ka nin musaka ninnu jateminɛ k'a lɛban saga fana bɛ san fantan tɛ se e yɛrɛ bɛ tila ka dɔgɔkun 1 baara kɛ tuguni kɔlɔsi juru la o de la adama n k'i ma n ko fantan tɛ se ka nafolo baara kɛ a tɛ se o n'i ye mɔgɔ musala k'a minɛ i bɛ fitinin de minɛ a bolo ka dɔ kɛ ten ka d'a ma i b'a sɔrɔ e ye min d'a ma i ye min fɔ diɲɛ maa tulo bɛ min na i ye min d'a ma o t'o ye o de la n ko kuma daminɛ na n ko ne tɛna fɛn fɔ n tɛ se min na wa n tɛ fɛn fɔ n tɛ se ka min kɛ bon bi o de ye karamɔgɔya tiɲɛ adama adama nafolo baara bɛ yen n kalina ala la tiɲɛ don n'i y'a kɛ a bɛ kɛ wallahi a bɛ yen n'i y'a kɛ a bɛ kɛ i ka maa dɔ bɛ faransi ale kɔni a ma mɛn n bɛ profiter k'a f'i ye n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ faransi mɔgɔ damadɔ delila ka n wele i ka siraw fɛ u y'i tɔgɔ ɲuman fɔ n ye dɛ ne ko n ko i kɛ mɛ ka ko tɔ dogo na o tuma na ko k'i fo adama hali sisan min na émission kɛ ale de wari kɛ Orange Money na sisan hali sisan ko n ka sukaro san a kɛra ka n to yan studio kɔnɔ sisan caman bɛ kuma n fɛ koyi adama i b'a dɔn ne tɛ bɔ ka kuma bɛɛ mais ne ni mɔgɔ mana don ɲɔgɔn na an ti fara o ye cogoya jogo kɔni b'i la dɛ ne ni mɔgɔ mana don ɲɔgɔn na an ti fara dɔnni baara sira fɛ dɔnni baara an ti fara mɔgɔ mana kungo se ma ayi ne n'a ti fara a ti bɔ yen bilen adama ne ma fɛn jare wari ka d'an bɛɛ ye mais hadamadenya ka bon ni wari ye o ye tiɲɛ o b'i la dɛ n'i ye wari ba fɔ hadamaden ka hadamaden arnaquer k'a dun mɔgɔ ka fɛn dɔ bila a kun na dɔrɔn diɲɛ min ban de nin bɛɛ kɔfɛ i ye min ka wari ɲagami k'a dun i n'a bɛ tila ka taa sigi lahara kɛnɛ kan i b'a ka wari segin a ma an t'an ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na o bɛ kɛ o adama i b'a ka wari segin a ma imamu sabali bi koyi o ye gɛlɛyaba dɔ de ye adamaden n'i bɛ se ka min kɛ tiɲɛ don adamaden kelen tɛ se ka diɲɛ bɛɛ mako dilan dɔ ka bana bɛ na docteur bɛ fura d'o ma o bana kelen min na fura d'o ma o bana kelen min na fura bɛ d'o ma o ta tɛ ban mais o tɛ k'a jira ko docteur in tɛ se furakɛli la o adama mais e ye mɔgɔ 10 baara kɛ mɔgɔ 10 a si ma ɲɛ e tɛ se de. i tɛ se de. i tiɲɛ dɛ. a bɛ n'a fɔ ekɔliden kilasi kɔnɔ mɛtiri e ye cours di kalandenw ma e tilalen mɔgɔ 40 ou bien mɔgɔ 20 kilasi kɔnɔ a si ma se ka sigi leçon kan kalanfɛn tɛ kalandenw na dɛ mɛtiri ka baara ma ɲɛ. a tɛ fɛn dɔn. mais e ye cours kɛ mɔgɔ 20 e tilalen mɔgɔ 15 sera ka segin a kan i ka baara ɲɛna. wa adama dɔnni ko fɔla baara bɛ ten e y'a kɛ mɔgɔ 10 ye mɔgɔ 7 mako dilanna o b'a jira ko e bɛ se dɔnni na mais e y'a kɛ maa 10 ye maa 1 b'a fɔ ko alhamdulillah i tɛ se. dɔnni kuma ma ca o dɔnni kuma walahi dɔnni ye tiɲɛ adama namara t'a la. i bɛ se n'i tɛ se i tɛ se. i tɛ se a banna nin dɔrɔn de don. i bɛ baarabalen bɛɛ ka baara kɛ ni tiɲɛ dɔrɔn. banna. adama n'i ye baara kɛ ni tiɲɛ ye i bɛ lafiya diɲɛ na wa i bɛ lafiya lahara mais n'i ye baara kɛ ni nkalon ye ala yɛrɛ b'a sen bɔ a la i bɛ nkalon min labɛn ka di barika ti don a la wa a tɛ taa ɲɛ. i bɛ bin fɔ k'i ko. i bɛ bin mɔgɔ mana ta i bɛ tɔgɔ jugu sɔrɔ o la. c'est vrai. mɔgɔ mana ta i bɛ tɔgɔ jugu sɔrɔ o la k'a a sinsin yɔrɔ ma ɲɛ a sigira min kan sopaseman ma ɲɛ. jujɔn. mais ni daminɛ ɲɛna ni daminɛ ɲɛna da la k'a fɔ ala yɛrɛ bɛ fari ka tiɲɛ na ala tiɲɛ mana kɛ fɛn o fɛn ala yɛrɛ bɛ tiɲɛ nɔfɛ mais nkalon man di ala ye. adama nafolo in baara ne b'a kɛ hadamadenw ye k'a ban. baasi t'a la. kalo 2 a bɛ kɛ ni suratu Zariya ye nafolo baara caman bɛ ne bolo. awɔ mais n yɛrɛ tigɛ n ka sɔrɔ min na sɛgɛsɛgɛliba kɛ cibali. o de nin ye hali sisan n bɛ k'a baara kɛ bilahi. i y'o de fɔ sa. hali sisan baara b'a la dɛ. ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta ka baara a ta kan ye gundo ye wa a ta kan kɛnɛkan ko don wa gundo don. adama kɛnɛkan ko don. baasi tɛ. 200 sagajigi 1. tiɲɛna ne yɛrɛ kun tɛ se i la la. adama 200 sagajigi 1 baara bɛ k'o la. 200 sagajigi 1 adama n'i sera ka kari k'o di i sigi ka jaabi la kalo 2 kɔfɛ. adama diɲɛ de don a lahara ko tɛ. kɛnɛkan ko. e bi yan ne bi yan ale yɛrɛ bi yan. awɔ. tiga wɔrɔɲɔgɔn a fara de ka ca. mais adama dɔnni ye dɔnni de ye. a banna. adama n'i sera k'o kɛ mais b'a dɔn ne tɛ jugu caman na u kun gosira fan caman u kun tigɛra fan caman adama a tɛ tile 3 bɔ ne ni dɔ kumana a dun sɛgɛnna sa dɛ a tɛ tile 3 ne ni dɔ kumana a ko karisa
ko ne ka vidéo de lɛ ko mais a ka di n ye wula appel vidéo la an ka ɲɔgɔn ye ne ko tun ye jumɛn ye a dan t'i la a ko bon ko caman bɛ kuma ani mɔgɔ min ka téléphone ko kelenw tɛ ko kalaba ko fɛn car'u la kojugu an kumana an bɛ appel vidéo kɛ walahi a tɛ tɛmɛ tile 3-4 kan a ko e yɛrɛ de don a ko Mali kɔnɔ ne ye n ka wari di karamɔgɔ min ma n bɛ se ka karamɔgɔ 7 f'i ɲɛna wari taara d'u ma n ka baarakɛfɛn ma segin ka taa di yan o de ka jugu n b'u wele téléphone na a tɛ téléphone ta an yɛrɛ b'o kɛlɛ de la adama n'i ye adamaden n y'o fɔ Ala de bɛ mɔgɔw dilan n'o ye tiɲɛ mais fɛn bila ka taa di mɔgɔ ma karisa kɔni ye fɛn bila ka na a ɲɛ n'a ɲɛbala o bɛɛ dɔ ye mais wari bilala ka na a tigi ye da hɔrɔnya la bolo bɛ wo kɔnɔ e t'a dɔn a t'e dɔn i t'a fa dɔn a t'a ba dɔn ale karila ka wari ta k'a ci e ma adama i da hɔrɔnya la o tigilamɔgɔ masina ka doni i fana kan k'o labɛn a ɲɛ fara ɲɛbala k'a bila ka taa d'a ma tiɲɛ dɛ adama kuru b'a dusukun bɛ dɔ b'o la mais wari nana a ka wari nana ka ban e tɛ sɔrɔ téléphone na a ka minɛn ma taa d'a ma wo ye karamɔgɔ bɛɛ ka taa réseau sanfɛ ko bɛɛ ye kalabanci ye bɛɛ bɛ tan tɔ bɛɛ bɛ taa ka sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye ayi don e kɔni bɛ jama lase mais n'i ye mɔgɔ kelen y'a kɛ mɔgɔ 2 fo mɔgɔ 7 diyago i bɛ bɛɛ k'a ye i bɛ bɛɛ k'a ye c'est vrai adama o de gɛlɛya bɛ karamɔgɔya kɔnɔ bi kosɛbɛ adama 200 sagajigi 1 baara bɛ kɛ k'a bila ka taa d'i ma n'i ye wari ci a bɛ tan dɔɔni ta sɔnna ka s'i ma ka d'a kan baara ma nɔgɔ ni sɛbɛnni banna a bɛ bila ka taa d'i ma n'a taara d'i ma i b'a k'a kɛcogo la adama ni min bɔra a la o y'a dɔ ye o ye seereya bɔ Ala ka jɛ baasi t'a la Ala k'an bɛn sababa ma ani karamɔgɔ Adu Gindo de bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka baro kɛ fɛn min kan o de ye nafoloko ye kiri ni wɔyɔ sɔsɔli banbali a bɛ fɛn kelen min nɔfɛ bi o ye nafolo baara ye a ko dalu dɔ b'ale bolo cibali yɔgɔyɔgɔbali kalo 2 de b'i bolo n'i ma falen o kɔrɔ ko Adu m'a d'i ma dɛ i fililen don i t'an bɛ karamɔgɔ wɛrɛ ta minɛ parce que o fana bɛ caman na dɔw bɛ sira fara min b'u arranger ka taa yen kɔfɛ ka sɔrɔ ka t'u sigi ko karisa yɛrɛ don an bɛna a ka numéro di e min b'a fɛ ka fara fɛntigiw kan e b'a fɛ cogo ne yɛrɛ b'a fɛ a ye min fɔ ne yɛrɛ bɛ sɔn ka se ka nin kɛ koyi 200 sa jigin la o se Dabi yɛrɛ kun sa n yɛrɛ bɛ se k'o kɛ n kan ka se k'o kelen kɛ an bɛ nɛgɛjuru sira di aw ma aw minnu mago bɛ karamɔgɔ Adu Gindo la sigiyɔrɔ bɛn bɛ Bamakɔ commune Gale yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya quartier bɛ yen nɔ ko Fajigila 30 mètres yɛrɛ da la coyi a bɛ se k'a wele a ka nɛgɛjuru sira 00223 76 07 68 82 walima 00223 66 04 78 82 n'i y'o gosi dɔrɔn i ni karamɔgɔ Adu Gindo bi ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ Adu Gindo a bɛna se fɛn dɔ ma nin ka di ne ye kojugu sababu telima nin min dala yɛrɛ dɔrɔn bɛ adamaden jigi sigi sababu telima adama sababu ye tiɲɛ ye Ala k'a ɲuman d'a ma ni ye sababu sɔrɔ a b'i dɛmɛ ko caman na adama an ko sababu a bɛ fɛn caman ta papier ko ka gɛlɛn o baara ko ka gɛlɛn o i ka maa bɛ kaso la o a mana kɛ ko bɛ kɛ hami kɔnkuru do o ko bɛ kɛ hami adama n b'a baara kɛ ka d'i ma adama a bɛ kɛ n b'a kɛ yaasi la yaasi adama munbini 7 de bɛ yaasi kɔnɔna la munbini 7 yɔrɔ yaasi dɔnbagabaw o b'a fɛ yaasi ni sɔrɔ damadɔ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yaasi zariya suratul muluku tabaraka adama ne nin baara kɛ dɔ ye a ma mɛn Ala ye ma seere wallahi min kale Ala la vocalu bɛ n kunya san an ka mɔgɔ dɔ don ka jɛnatigɛ falenna adama a ka mɔgɔ de donna kaso la gɛrɛgɛrɛ nana bi a ka mɔgɔ ka tɛmɛ ka taa datugu a den ye gardien ye so kura bɛ ka jɔ minɛn buruburu min dɔ nana suɲɛ ka taa n'a ye o ko k'ale ni suɲɛnikɛlaw bɛ k'u bɛnna ka sɔrɔ o tɛ Mali jamana zon yɛrɛ minɛnen ko a ye ko karisa sen t'a la o taara n'a ye ka taa datugu k'a défilé ka taa n'a ye kaso bonba la adama ne k'a ma k'u ka saga 1 ɲini ka di ne ma an tɛgɛ sigi a kan adama o ye saga ɲini ka di yan ne y'a baara kɛ dɔgɔkun 1 n kalina Ala la a bilala ka bɔ kaso la a barika adama dɔnni ye tiɲɛ de ye dɔnni bɛna fɔ téléphone numéro e adama ka numéro ne y'a ta sa ne y'a wele ka téléphone ka ne ta ka ɲi a bɛ sonné o ye tiɲɛ dɛ mais n'i y'a ye ne bɛ k'i ka téléphone wele a tɛ ka don défaut bɛ fan dɔ de fɛ wa adama dɔnni fana bɛ ten tɔ de adama ne b'a baara kɛ k'a ba ye dɔgɔkun 1 n bɛ jamana kɔ ka papier tɛ ka sɔrɔ pepewu baara tɛ ka sɔrɔ gɛlɛya bɛ n kan adama n'i y'a baara kɛ ka di mɔgɔ ma
a mana kɛ ni fɛn o fɛn ye dɔgɔkun kelen a tigi bɛ jaabi dɔ f'i ɲɛna i bɛ dɔgɔkun kelen de baara k'a tigilamɔgɔ masina su o su bɛ si ɲɛna dɔgɔkun kelen ka i cɛsiri ni a dɔgɔkun kelen banna a sarakati saga ye saga de bɛ kan tigɛ adama n'i y'a kɛ ni gɛlɛya o gɛlɛya la papiye ko do o baara ko do o kɔnkuru ko do o a tigi bɛ kaso la o gɛlɛya dɔ de b'a tigi ka sin ka gɛlɛya ni wuli ka bɔ a ka gɛlɛya yɛrɛ min a t'a dɔn ko gɛlɛya bɛ wuli ka bɔ a ka cogo min na adama a baara bɛ kɛ k'a di a ma dɔgɔkun kelen adama a bɛ wasa sɔrɔ baara min ɲɛ a bolo wa n'a daminɛna tiɲɛ cogo t'a la a ti jɔ n'a daminɛna ko la tiɲɛ cogo t'a la tuguni ni dɔ ma fara min kan ka taa adama dɔ ti bɔ o la ne bɛ se ka mɔgɔ min compter san ni baara in na a bɛ mɔgɔ 5 bɔ ye min ta fɔ o tigi bɛ Bamako yan donc jamana kɔ o bɛ Bamako yan tɔw bɛɛ bɛ kɔfɛ n y'a dɔ kɛ Espagne peut-être a tigi bɛ nin fɔ ka nin u b'an lajɛ kabala bɛ filɛ kɔfɛ adama a tigilamɔgɔ masina ye baki de ta ne bolo bolola baki baki in talen ne bolo a y'a ta a ka baara ko de kama ala nana kɛ a ye baara fɛngɛ baara a ma baara ɲɛnama sɔrɔ a yɛrɛ kun ko ne ma k'ale ma jɔda baki a a to i bolo la ala ma tile damadɔ a ye vocal ci ne ma ko a ye baara dɔ ko kɔntara ko mais k'a ma ja ko kalo 3 n k'a ma n k'o tɛ baasi ye n ko sisan a ka fɛɛrɛ kɛ a ka wari bila ka na an ka baara kɛ o baara kelen a bɛ taa la wa a bɛ place ba sɔrɔ a bɛ sinsin adama a taara kɔntara kalo 3 o banna bi a bɛ ka continuer ni baara a yɛrɛ taara sa baara kama en vie i kɔni bɛ yen de sa a bɛ yen san a taara min kama kɔntara banna u y'a ta baara yɛrɛ kama sabu ka continuer baara fɛ a banna adama dɔnni ye tiɲɛ de ye namara ti dɔnni na munumunu ti dɔnni na adama dɔnni ɲuman n'i y'a sɔrɔ walahi i bɛ lafiya wa dɔnni kelen ɲuman n'i y'a sɔrɔ i bɛ se ka mago min dilan n'a ye fo n'i yɛrɛ ko n tɛ nin mago dɔn a dɛsɛnna ko tɛ yen kɔrɔnɛ ye baji de ye kuranɛ bɛ diɲɛ bana bɛɛ ban kuranɛ bɛ diɲɛ mago bɛɛ ban alkuranu kulluhu baraka kuranɛ fan bɛɛ baraka ye n'i y'a fɛn o fɛn ta hali suratul fatiha c'est n'ale kun b'a ka fini ko a b'a fɔ bisimilah a b'a gulo fini min jɔ adama n'i dara min o de b'i nafa kuranɛ fan bɛɛ barika de ye mɔgɔ t'i ɲɛsin kuranɛ ma ka kuranɛ ta i ka mago kama ko ala bɛ o mago masina tiɲɛ a ye fo n'i ye kalabanciya dɔ la fo n'i namara dɔ fo n'a ma kɛ ka ɲɛ o de ka ca bi karamɔgɔw la fo ka taa fɔ a dan tɛmɛna dɛ fo bɛɛ gosira bere kelen na bɛɛ gosira lahala kelen na adama ale baara in b'an bolo ni an kumana an bɛnna prix la a saraka ye saga ye papier ko don baara ko don gɛlɛya ko don kana ɲina muso ko kɔ dɛ o fana b'a la adama muso bɛ porokoto la tuma bɛɛ dɛ adama o b'a la k'i muso minɛ k'a k'i ta ye yɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen n'u taara ni muso mun bɛ muso ta ka taa ni jamana kɔ kan o muso kelen bila k'o janfa ka taa maa wɛrɛ fɛ yen tuguni adama o ka ca kɔfɛ mɔgɔw la dɛ o de kama sisan mɔgɔ caman bɛ yen o tɛ sɔn ka taa n'u muso ye n'i taara n'a ye bolo bɛ bɔ a la de adama mana kɛ ni fɛn o fɛn ye ni an bɛnna kan n'an y'a baara kɛ ka d'i ma ala sɔnna a tɛ fɔ ala ɲɛna ala sɔnna mako bɛ dilan mako bɛ ɲɛ ni ala ka jɛ o kɔni ye sagajigi ye mɛ o musaka o b'o gundo la musaka n'an bɛnna min kan o ye bɛnkan basi t'a la ala ka barika don a ko la ala k'an bɛn sababa ma halisa an bɛ aw hakili lajigin ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn k'a fɔ o de ye imamu karamɔgɔ Hadu Gindo an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ka se ka masala dɔnni kan mɔgɔ kalannen don danaya b'a kan a ka sigida la danaya b'a kan a ka baarayɔrɔ la danaya b'a kan a kɛwale la a ye kuma dɔ fɔ ne yɛrɛ kɔni hakili b'o kuma in na o kuma ka kɛnɛ ni kuma in caman ye maa o maa sigilen don ko ni nin tɛn tɛ dɔwɛrɛ kɛ a tigilama n'a y'o ko in ɲɛ sɔrɔ kalabanciya sen b'a la dɛ o de la i b'a ye mori caman bɛ yen lagosiba b'u kan u b'u pan ko nin kunna u t'a ɲɛfɔ maaw ye a caman tiɲɛ ye min ye u ti dɔwɛrɛ de la ni k'i ti dɔwɛrɛ kɛ moriya dɔrɔn kɔ ni maa o maa nana i b'o ta minɛ dɛ i tɛna se ka tiɲɛ fɔ maaw ye mori wa a y'a hakili to yɔrɔ la ni min bɛ se ka adama n'i ka kuma tigɛ an ka maakɔrɔbaw tun tɛ sɔn ka sigi moriya kama voilà o bɛ moriya ni sɛnɛ de kɛ kosɛbɛ sɛnɛ de b'u balo u bɛ moriya k'u senfɛ de mais bi n'i sigi a bɛɛ kama e tɛ foyi k'a kɔ adama ɲagami t'a la i bɛ kɛ kalabanci ye a banna a tɛ dogo a banna e ma ye dɔ bɛ se ka wari ba sɔrɔ a bɛ se ka sanga ba sɔrɔ dɔɔni bɛ sin ka tunun yan bɛɛ tigɛra a la o de ye problème maa si tɛna bilen ala ka hɛrɛ k'an ye a bɛ se ka karamɔgɔ Hadu Gindo wele a ka nɛgɛjuru siraw la 00223 76 07 68 82 walima 00223 66 04 78 82 n'i y'o gosi dɔrɔn i ni karamɔgɔ Hadu Gindo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ Hadu Gindo n'an bɔr'o la nin fɛn in kɔni bɛ yɛlɛ parce que n bɛ dɔ dɔn na dabali tiɲɛna ka dabali
gɛn ka bɔ adamaden. Adama dabali man Ala k'an bɛɛ kisi a ma. Ya Rabbi. Mɔgɔ de bɛ kulonkɛ dabali la. Dabali ma mɔgɔ min sɔrɔ. Walima ma mɔgɔ min sɔrɔ I ɲɛna. A ma maa sɔrɔ I ɲɛna. E b'a ko dabali tɛ tiɲɛ ye. Adama dabali bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ. Siga t'a la. K'a fɔ ne ye karamɔgɔ ye, ne ye dɔnnibaga ye, ne ye nin ye, ko dabali tɛ ne sɔrɔ a ye. Ala ka dɔn. Min ka sɔn, min ka fisa bɛɛ ye. Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. Adama dabali Alakira minɛ. Ni maa ye I farila si sɔrɔ, I ka farila sabara, I ka fini kɔrɔ, n'a ye dabali Ala ta kɔfɛ a b'i sɔrɔ. Alakira y'a kunkolo peyin, si buruburu minnu binna, Labid ibn Asim a y'o de ta, ka Alakira dabali a la, ka tafo labɛn n'a ye, ka miseli 11 kɛ k'a sɔgɔ, ka taa kɔlɔn sen k'a bila kɔlɔn kɔnɔ, fo ka kɔlɔn ji couleur yɛlɛma. Alakira banana I b'a fɔ n'i ye bagan siri k'a bila juru la. Mɛlɛkɛ 2 jiginna, kelen y'i jɔ a kunyanfan fɛ, kelen y'i jɔ a senyanfan fɛ. Mɛlɛkɛ 2 min ka kuma, mun de bɛ cɛ in dalen na? Mɛlɛkɛ kelen ko k'a mangɛnɛ de, ko mun banna? Ko dabali banna, ko jɔn nɔ don? Ko Labid ibn Asim, k'a y'a bila min? K'a y'a bila ni kɔlɔn in kɔnɔ. Mɛlɛkɛ ninnu u ye bɛrɛbɛli Falaki ni bɛrɛbɛli Nasi d'a ma, u taara. Alakira ko Seyidina Ali, a ye Seyidina Ali wele ka na, ko taa ni kɔlɔn in kɔnɔ jigin f'a duguma, n'i ye min ye k'a ta ka na n'a ye. Seyidina Ali taara ko jigin kɔlɔn kɔnɔ ka wubali kɛ, ka taa tafo sɔrɔ miseli 10 min k'a sɔgɔ ka na n'a ye k'a di Alakira ma. Mɛlɛkɛ ninnu taara, Seyidina Ali taara kɔlɔn kɔnɔna lajɛ, a nana ni dabalimafɛn nin ye. Bɛrɛbɛli Falaki bɛrɛbɛli Nasi o 2 bɛ aya 11 ma, kelen aya 5 kelen aya wɔɔrɔ ye. Alakira n'a ye aya 1 kalan miseli 1 baga bɛ tiɲɛ, n'a ye 2 kalan miseli 1 baga bɛ tiɲɛ. A tilala aya nin bɛɛ kalanni la dɔrɔn Alakira kɛra a girinna ka wuli k'a sigi I b'a fɔ bagan sirilen n'i ye juru b'a la a bɛ girin ka wuli cogo min. O kɛra Alakira ma ɲinɛ sura ninnu kɔ, su o su n'a b'a da a b'a mun a fari fan bɛɛ. Adama sɔnni ka diɲɛ fɛn o fɛn ɲini, sababu ɲini fɔlɔ min bɛ I kisi. O de la cɛkɔrɔba dɔ ko n ma, fɛn 3 bɛ yen k'i jija diɲɛ maa ou bien I jija o ka sɔrɔ I bolo. Adama tangana I kan k'o ɲini ka bila I kɔrɔ, mandiya o ɲini ka bila I kɔrɔ, cɛya fura ɲuman o ɲini ka bila I kɔrɔ. Adama n'i sɔrɔ diɲɛ maa o maa k'i ka nin ɲini ka bila I kɔrɔ. Adama n'i ye tɔgɔ sɔrɔ kara don, n'i ye nafolo sɔrɔ kara don, n'i ye place sɔrɔ kara don, I b'a dɔn bi farafinna yɛrɛ sigilen min kan o ye janfa ni hasira ni ɲɛngoya de ye. An b'o tile la dɛ. Mɔgɔ dɔw bɔ yan ka taa jamana kɔ kan ka fɛn sɔrɔ ka na du jɔ, dudenw bɛ tila ka bila a kɔ tuguni ko karisa kelen tɔgɔ bɛ ka fɔ. Ko an ma diɲɛ n'a ye dɛ. Adama ni dabali filɛ nin I y'a dɔn dabali b'i la, I y'a dɔn dabali t'i la, I jija ka dabali fura ɲini k'a ko. Adama ne ye nin sɔrɔ n yɛrɛ tila ka min fara a kan Ala b'a dɔn. Ne y'a qualité dɔ dilan sisan ka fara a kan. Adama o bɛ dilan ni daga, a daga bɛ don, n'a daga donna kɔrɔnaya caman bɛ yen mun sɛbɛn, miseli 111, lamu 111, lemurukumuni 111, ka fara foronto kan, fɛn caman bɛ k'a kɔnɔ, ka nasi fara ɲɔgɔn kan daga kɔnɔ. Adama a bɛ datugu su 9, mɔgɔ tɛ maga daga in na. Ni su 9 banna I b'i ko nasi in na tile 9. Adama n'i ko tile 9, adama dabali o dabali b'i fari la a b'a bɛɛ ban. Adama n ka mɔgɔkɔrɔba dɔ delila ka dɔ di yan, a ko karisa min d'i ma ni mɔgɔ k'a b'i ku tigɛ n'i sera ka kɔ a la n'a y'a kɛ a bɛ segin a yɛrɛ ma. Adama n'i y'i kɔ a la dabali o dabali b'i fari la a b'a tiɲɛ. Yɔrɔ siri dabali ka bon siri ye o, siri ye fitinin mais dabali ka bon ka tɛmɛ o kan. Adama dabali b'a to I bɛ jamana kɔ kan I tɛ se ka I ka papier ko tɛ ɲɛnabɔ, I ka baara ko tɛ ɲɛnabɔ, n'i da don fɛn o fɛn na a tɛ ɲɛ. E ye san joli kɛ hali k'i bɛ segin na n faso la Adama I t'a ɲɛ sɔrɔ a la. Adama kana kulonkɛ dabali la, hali ni foyi t'i la dabali fura ɲini kuma ni kuma I ka kɛ k'i kɔ a la. Yɛrɛ matarafa ma dɛ. Adama yɛrɛ kun sɔrɔ ka bon ni sɔrɔ bɛɛ ye. An fa n'an ka cɛkɔrɔba Cheikh Ismail Dramé a b'a ko moriden k'i ka tanga ɲini ka ca Ala fɛ n'i ka Ala deli ye, kuma bɛɛ Ala n kisi k'o kan ka ca I fɛ Ala n sɔn ma. Adama n'i ye sɔrɔ kɛ cogo o cogo ni sɔrɔ kisi ni I ka sɔrɔ tɛ kisi, Adama I bɛ faga I ka sɔrɔ nɔfɛ, tɔɔrɔ bɛ sɔrɔ I ka sɔrɔ, fɛn bɛɛ bɛ se k'i sɔrɔ I ka sɔrɔ nɔfɛ. Adama dabali ni dabali maa sɔrɔ a bɛ bana jugu se mɔgɔ ma, a bɛ ka nafolo ban, a bɛ kɛ yeko fila ye, a bɛ ka baara tiɲɛ, a bɛ ka papier ko gɛlɛya, a bɛ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen s'i ma. Mais Adama n'i bɛ ko dabali fura la da la k'a fɔ kuma bɛɛ I nikun lafiyalen don, kuma bɛɛ hakili lafiyalen don. Adama tɔɔrɔ mana k'i ka cogo dabali sira fan o fan an ye nin dilan k'a di kanubagaw ni lamɛnbaga bɛɛ ma. Adama n'i kora la
i b'a dɔn ko ne kora fɛn na i ka sogo kɛcogo i b'a dɔn farikolo yɛrɛ fɛgɛcogo i b'a dɔn i bɛna ka ko bɛna yɛlɛma cogo min na adama i b'a dɔn an kɛlen ka dabali fura min fara ɲɔgɔn kan ala y'a masiri a bɛ qualité saba bɔ min ni min tɛ kelen min kelen kelenna bɛ se ka adamaden yɛrɛ lafiya o ɲɔgɔnna a bɛ qualité saba k'a fara ɲɔgɔn kan k'a di kanubagaw ni lamɛnbagaw ma sunkalo yɛrɛ bonya kama o adama ka tila k'a prix fana nɔgɔya k'a di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na 15,000 bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ i mana kɛ diɲɛ fan o fan adama a bɛ bila ka taa d'i ma i bɛ kɔnɔ ye su 9 adama n'i kora n'a ye da la k'a fɔ n ka banajugu o n ka dabali o n ka tɔɔrɔ o n ka degun o y'a bɛɛ wuli ka bɔ i ka n'ala ka jɛ o diyara n ye karamɔgɔ Gindo i k'a bi Farankan n'i ka welewelema da kan ye jumɛn ye ka ɲɛsin dɔnnibaw ma i yɛrɛ ɲɔgɔnnaw a n'an da ma se mun ma n'i b'a fɛ k'o fɔ client ye an ka adama ne bɛ min fɔ dɔrɔn an bɛɛ dɔnnikɛlaw o client o dɔ bɛ dɔ la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la dɔ bɛ ɲa la dɔ b'a cɛlakaw la ne ni dɔ de la ka ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ kalo 3 bɔ sisan a ko tiɲɛ la k'ale dalen ti yan karamɔgɔw la adama ale ye fɛn bila ka na ale a ka wari nana kelen tɛ fila tɛ a ka baarakɛfɛn ma d'a ma ala ye ne ma seere ne ye baarakɛfɛn dɔ bila ka taa d'a ma a yɛrɛ da ko ma ko a ɲɛna dabara min kama a ɲɛna mais a ma se ka ne ka wari sara Allahu akbar wallahi a ma se ka ne ka wari sara ne ye fɛn bɛɛ k'a nɔfɛ sa ne yɛrɛ a to yen o la n ko dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la adamaden ninnu ye fɛn fitininw de ye ninnu ye diɲɛ fɛn fitininw de ye nafolo ka d'an bɛɛ ye nka nin bɛɛ bɛ ban adama ni mɔgɔ i ka nafolo ɲagami k'a dun a bɛ digi la mais lahara juru don e min ye karamɔgɔ i ye mɔgɔ ka nafolo ŋanamu k'a dun k'e bɛ se ka nin kɛ a dabɔra min kama a ma ko ye a tigi se e la a tigi se k'i wele fan si mais a bɛ se k'i wele ala fɛ yen dɛ an ka da la k'a fɔ nin baara ninnu an bɛ k'a kɛ an seko damayira la i seko min y'o kɛ i ka ko tɔ to ala bolo n'o kɛra ala yɛrɛ b'i dɛmɛ mais e tɛ se min na ka nkalon tigɛ ka kalabanciya kɛ ka mɔgɔw ka nafolo minɛ k'a dun ko foyi tɛ bɔ a la tiɲɛ don foyi tɛ bɔ a la yan mais lahara fɛn bɔ a la dɛ lahara fɛn bɔ a la dɛ i b'a dun a tile damadɔ dɔrɔn a banna i b'a dun k'i kɔnɔ fa i bɛ taa banakɔtaa kɛ ɲɛgɛn kɔnɔ i b'a don fini kɔrɔ la ka tile damadɔ la fini bɛ tiɲɛ adamaden an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye o la an ka karamɔgɔ ye min fɔ an ɲɛna yɔrɔ fɔlɔ mɔgɔkɔrɔba tun tɛ sɔn maa ka sigi mura yɛrɛ kama f'i ka kɛ maakɔrɔba ye kun caman tun b'a la fo si ka se hakɛ la kun caman b'a la nin bɛɛ b'a la mais denmisɛnnin kɛnɛ ka sigi ko mura a tɛ ka foyi kɛ o kɔ adama ko caman b'a kɔfɛ dɛ o de la n'i bɛ mura kɛ i sen fɛ ko caman bɛ ɲɛ adama ne ma sigi moriya kama ne ma sigi moriya kama waso tɛ minnu k'a fɔ nin don nin tɛ o adama anw bɛ se an b'o balo baara wɛrɛ b'anw bolo min nin tɛ kelen ni bɛɛ bɛ ten ko caman bɛ nɔgɔya ka tila ka hakɛto ɲini kɛ karamɔgɔw fɛ lagosi tɛ mais i tiɲɛ de fɔ dɛ kiliyanw bɛ an wele ka min fɔ an ɲɛna an b'a dɔn o de don dɛ bon bɛɛ de don dɛ adama i ka mɔgɔ ka fɛn bila ka taa a ka ɲɛ kana ɲɛ sa n'a kɔni taara a bɛ nimisi wasa sɔrɔ mais wari nana d'e ma e ma telefɔni ta e ma se e ka minɛn ma ta d'a ma bɛɛ de bɛ kɛ kelen sa bolo bɛ wo kɔnɔ fɛn tɛ sɔrɔ bolo yɛrɛ ma sɔrɔ yɛrɛ la o ma nɔgɔ o ye gɛlɛya ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'a ɲini karamɔgɔw fɛ an ka baara kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye n'o kɛra an bɛ wasa k'a ɲini clientw fana fɛ aw yɛrɛ bɛ mɔgɔw bɛɛ la i yɛrɛ b'a dɔn ne nin ka ko bɛ taa t'o fɛ ka baara kɛ mɔgɔ ye wari ci e ma a tigi da hɔrɔnya la dɛ e t'a dɔn a t'i dɔn a ye ka émission labɛn ka wari ta k'a ci e ma adama fana kan ka kɛ hɔrɔn ye k'a ka hɔrɔnya segin a fana ma o la n'an bɛɛ baara kɛ ten a ka ca la ko bɛ ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o la an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye k'a ɲini ala fɛ bɛɛ ma da ala yɛrɛ la wa bɛɛ tɛ da kɔni kumakan na minnu bɛ yen k'u ka sababu b'an bolo ala k'a n'olu jɛ minnu fana bɛ yen k'u ka sababu t'an bolo ala k'o ɲɛsin yɔrɔ la u ka sababu yɔrɔ min na san kalo 12 an ka dugawu de ala mɔgɔ bɛ yen k'o dalen don mako dilan kama anw fɛ ala ye ko o n'anw ɲɛ yira mais mɔgɔ bɛ yen k'anw tɛ se k'o mako dilan ala ka n'o yɛrɛ kuncɛnw ma a y'a dɔn maa o maa sere kɔni fɛ ala bɛ sɔn ko dɔ bɛ kɛ a kunci yɔrɔ ma a ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na an b'o de dugawu kɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ jamana la k'a kolo suma jamana la k'a lafiya basigi ala k'o nati jamana kɔnɔ ka kabala mɔgɔ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnya adama k'e yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an filɛlikɛla an lamɛnbaga ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin tun ye kuma kunkurun ye i dala dugawu bɛ jaabi i ti bɔ an bolo f'i ka fayida duman kelen di adamadenw ma an bɛ se k'an jigi kɛ min ye gɛrɛsɛgɛ la sunkalo baara kɔnɔna na o kɛra yiri o kɛra ala tɔgɔ ye fɛn dɔ di maaw ma bali filɛbaw mago b'i la a dun i ka dugawu bɛ jaabi n b'i dɔn adama an bɛ fɛn fila fɔ
ni nasɔngɔ ko ka gɛlɛn n'i ko na ka bɔ sunɔgɔ la sɔnni ka bɔ i ka dilan kan a wuridi siɲɛ 100 illa rahmatan minna wa mata'an ila hinin sika ka taa illa rahmatan minna wa mata'an ila hinin adama i kunnen dɔrɔn sɔnni ka wuli ka taa fɛn bɛɛ kɛ ni siɲɛ 100 kɛ ka wuli ka taa adama n kalina ala la i ti bɔ ka segin n'i ma nasɔngɔ sɔrɔ a barika adama zu duuru de bɛ alakira tɔgɔ la alakira fan bɛɛ nafa ye zu quwwatin zu hurmatin zu makanatin zu idhin zu fadlin ni farafin kalo jɔra adama a bɛ ba kelen kɛ adama n'a y'i diya ka na foyi kɛ o kalo tɔ kɔnɔ i k'o kalo tɔ musaka bɛ ala sɔnna ala y'a d'i ma k'a daminɛ kalo tile fɔlɔ i b'a kɛ kalo tile fila i b'a kɛ kalo tile saba kalo tile naani kalo tile duuru i b'a bɛɛ ba kelen kɛ adama ni tile duuru dafara n'a ka di ka na foyi kɛ i da ka sunɔgɔ i t'a fɔ ko ne bɛ n ka balo kɛ cogo la ala bɛ jɔ n'i ka balo ye Gindo ni diyara n ye siga t'a la nin ye tiɲɛ ye ni tun ye anw ni karamɔgɔ Hadu Gindo ni tun ye an n'ale ye ɲɔgɔn fɛ n y'o de fɔ a bɛna ɲɛ wa a ɲɛna ka ban ni tiɲɛtigiw bɛ caya a bɛ kɛ sababu ye nkalontigiw bɛ tunu wa nkalontigiw bɛ mada ne bɛ Hadu dɔn bi tɛ dɛ an y'o de fɔ lajɛbaw ye ko tant qu'aw bɛ ka kabala lajɛ don dɔ ala b'aw sɔn maa dɔw la aw b'aw jigi sigi ni maa minnu ye adama ye nin fɔw ye a ka ca dɛ ne tɛ nɛgɛnɛgɛ o anw bɛ dɔnnibaa tiɲɛtigi caman yɔrɔ dɔn minnu tɛ ka kuma walahi a ka d'an ye u ka kuma a dɔn nalen filɛ dɛ n balimakɛ wali n balimamuso ne tɛ n'a f'i ye k'i ka taa koyi min fɔra e ni ne an bɛɛ y'a lamɛn an bɛɛ hakilitigi de ye o mais n'i taara ni adama ni ye nkalon tigɛ walima n'a sɔrɔ dɔnni de ye nkalon tigɛ n'i taara e b'o jaabi di i yɛrɛ ma n balimakɛ wali n balimamuso n'i tugura kunantɔ kɔ lamɛnbaaw ka yafa ma a fɔ cogo la a kun de ye n'a ye bolola nɛgɛ tɔmɔ dɔrɔn e ka se k'o kɔni sɔrɔ ka don i tigɛ la n'a m'i kumaniya ma n b'a dɔn kunu n b'a dɔn bi n tugura a kɔ n ye ko y'a nɔfɛ taama na o de la n b'a fɛ k'a fɔ aw ye n ko maa dogolen tɛ ne la e min y'a ye bi a bɛ se ka k'e bolo maa kura ye nka ne ni ale bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn kalama o la a bɛ se k'a wele a ka nɛgɛjuru siraw la an ye fɛn 3 dɔrɔn de baro kɛ nin fɛn 3 nafa ka bon wa a tilala ka dɛmɛba de ta k'a ɲɛsin tunkarankew ma ka tila ka kangariba d'aw fɛnɛ ye dɛ kuma bɛɛ aw bɛ ne yɛrɛ wele ne b'a fɔ aw ɲɛna ko n'a ye lamɛnni kɛ aw kana girin a ka hakili sigi nk'ala bɛna bɛɛ bɛn i ka sababu ma an yɛrɛ bɛ sababu ɲini na o anw ye dɔw sɔrɔ a don ninnu bolo minnu ye tiɲɛ mais halisa an mago bɛ tiɲɛ wɛrɛw la a ye dɔ fɔ bi ne kun ma deli k'o mɛn a fɛ n'ala sɔnna an yɛrɛ na taa munumunu o ko da la o la a bɛ se ka karamɔgɔ Hadu Gindo a b'a wele a ka nɛgɛjuru siraw la nɛgɛjuru gale tɛ dɔwɛrɛ ye o ye 00223 76 07 68 82 walima 00223 66 04 78 82 Bamakɔ Fajigila n'o ye commune 1 yɛrɛ ko fɔ 30 mètres pavé yɛrɛ da la coyi i jɔ dɔrɔn i ka karamɔgɔ Hadu Gindo wele ni ala sɔnna n'a ye baro kɛ fɛn 3 kan nafolo baara ne balimakɛ walima ne balimamuso ka sɔsɔli b'a la Hadu ko tile 60 de b'i bolo ale ka sati mais f'i k'a dafa dɛ o fɛn in fɛnɛ a dun ye fɛn min fɔ fɛn mana d'an ma an caman ta tiɲɛ sababu bɛ sɔrɔ o ko in na dɛ a ko in ma nɔgɔ ala k'an ɲɛ ka d'an ma o tɛmɛnen kɔfɛ an n'a tilala ka kuma sababu telima kan gɛrisɛgɛ ko b'o la furu ɲini ko b'o la denko b'o la nafolo ko yɛrɛ b'i yɛrɛ o kɔnɔ papier ko b'o kɔnɔ maa minnu taara kaso la ala ka latigɛw bolo k'u dɛmɛ k'u sama ka bɔ kaso la an kumana o kan ani dabali tiɲɛna an y'o de kɛ k'a kuncɛ an b'aw fo karamɔgɔ Hadu Gindo kanuni a n'a dɛmɛni na kabala filɛbaw aw ni ce aw ka danaya la aw k'an bɛn waati nataw la